Amadu khairul wara man jana mubashira shauki lil khairil bashari al-asimi iliya tohari al-mustafa min mundore atoiril mundore yazdadu shauki kullama ayan duraku baniya mama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجبر أحوالنا وأحوال جميع المسلمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وبعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم. ترجي مندون أم تغني على فما في كبر شيطان تورما. الله سبحانه وتعالى خالقه ni shetane makhluqu ye ala min y'a da ala de b'a dɔn o ala de ko shetane ma a bɛ ka kuma alikuran tiɲɛtigi la alikiraba n'a mandenw ye a ko muhammaden ma inna shaitana lakum aduwwun mubinu. A ko ni jugu bɛ aw la ko shetane de y'a jugu yɛrɛ yɛrɛ ye. Wala an bɛ ala faama deli ala ka don a ni shetane cɛ k'an sinsin nin walada sanuma in na ni ala faama to a ye barika min kɛrɛkɛrɛli min bɛ bisimilahi rahmani rahim na k'a ɲini ala fɛ ala ko nɔgɔya an ye. N'an bɔra o la an bɛ dugawu k'an ka sababu ɲuman ye alakiraba sallallahu alaihi wa sallam. Asalamu alakira ɲɛna ma a bɛ wajibiya an kan ka alakiraba ka ɲuman k'a sara. N'an dɛsɛra n'an ma se o la o tuma ala faama ye min ɲini an fɛ an k'an jija an k'o kɛ. O ye jumɛn ye? Ka dugawu sama alakiraba ma. A nka ni maa min dɛsɛra o bɛɛ lajɛlen la o tigi kɛra fitiriwale ye. Ala k'an kisi fitiriwaleya ma. Asalamu n'an ye dugawu k'an karamɔgɔ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ dugawu k'a ka taamasiyɛn faraw ye a tile ni ŋana minnu ka sɔgɔmada bɛnna ni u lemaniya la u ye nbamuru fosi k'u jɔ a kɔfɛ u sɔnna ka jogi a kama u sɔnna ka saya ta a kama u sɔnna ka diɲɛlabɔ fara ɲɔgɔn kan ka taa k'u denw n'u musow t'u kɔ alikiraba dɛmɛni kama n'olu bɛ wele ko sahabaw alakira jɛɲa cɛman n'a musoman. An bɛ dugawu sama u ma. An b'a ɲini ala faama fɛ kisi nɛɛma caman bɛ ala fɛ ala k'o kɛ alakira jɛɲɔgɔn kan u dayɔrɔ la. N'an ye dugawu k'an karamɔgɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka dugawu k'a jɛɲɔgɔn sanumaw ye an bɛ dugawu kɛ alakiraba sallallahu alaihi wa sallam sodunko sanumaw ye. Serifi cɛman n'a musoman a finman a n'a jɛman a fɔlɔ ma a n'a laban ma u bɛɛ bɛ wele sariya kumakan na dakuruɲɛ kelen ko ahlu bayti rasulillahi ko alakira somɔgɔw. O la ka k'u fɛ ala sɔtala jate kama o y'u joforo la bonya ye alakiraba sallallahu alaihi wasallam sababu la k'u kanu ala sɔtala jate kama k'u bonya ala sɔtala jate kama o de bɛ wele ko alakira hɔrɔma kɔlɔsili a somɔgɔw la a taalen kɔ. Hada ma asha alayhi imam darul hijra Malik bin Anas rahimahullah alimam Maliki balona nin de kan wa kadhalika kafatu talamizi a ka kalanden bɛɛ balona nin kan. Muhammaden ayiwa ayiwa salafu na khalafu a ma ɲuman bɛɛ bɛ nin kan. An bɛ ala deli ala k'an yɔrɔ balo nin kan ala k'a fatu nin kan ala k'o k'a ka alaya kama ala k'o kɛ ciba na soden sanuma barika kama. Asalamaw ittaqullaha fima amar a to an ka janga sara Allah subhanahu wa ta'ala ɲa ka yamaruya ko la ala ko an ka min kɛ a to an ka zeko k'o kɛli la wantahu amma anhu naha wa zajar. Allah subhanahu wa ta'ala ko an ka min to a to an ka zeko kɛ o toli la diɲɛ ani lahara a so fila kunnaja bɛ sɔrɔ nin de ala k'a nɔgɔya an n'an balima asalama bɛɛ lajɛlen ma. Asalama qad intasabna ukhra fawqa al-minbar al-fiqh al-maliki. An sigira kokora minbar fiqh maliki sanfɛ maliku fana an se ka kalanbulon kɔnɔ. Asalama ala ka k'a ka jɔn ka sanuma barika kama ala k'an sabati an bɛna min fɔ ala subhanahu wa ta'ala k'a nɔgɔya a fɔcogo ɲuman ala k'o nɔgɔya an ma a lamɛncogo ɲuman ala k'o nɔgɔya lamɛnbaaw ma k'a baara nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma. Asalamu alaikum an se ŋana ye ala sɔnna Alakiraba ma bɔ nin diɲɛ sosigi in na fo a y'a bolo sin Maliku bɔn Anasi ka sɔgɔmadaw ma ka taamasiyɛn kɛ ka bila gafew la. Ala ka ŋana tile bɔlen, bolo tɛ se ka biri tile da la. A tile bɔlen, hakilimaw ye tile filɛ. Aa, u ko alakiraba ye ŋana min to a fɔ ko ayiwa ayiwa alimul madinati ko nin don. Ala sɔnna, o de ye anw karamɔgɔ ye. An ka diinɛ faamuya a segin mɛn ale de ka sariya gafew kan. Alhamdulilahi rabbil alamin, sariya gafe minnu sɛbɛnna alakiraba n'a ka sahabaw ka dɔnni kɛrɛnkɛrɛnlen la Madina. Alakiraba bɔlen n'a ka diinɛ ye Makka ka na Madina, a ye sandasigi min kɛ Madina, sahabaw ye fɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Maliku bun Anasi ɲɛ yɛlɛla o Madina de la, Madinatu Rasuli, daru hijrati nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, alakira ka hijira du. A ye kalan kɛ o ŋanaw de bolo, o kalanbulon de kɔnɔ. Alhamdulilahi rabbil alamin, Ala farala, Ala sɔnna fo a ye ayiwa sariya kɔnɔ ɲɛ fara ɲɔgɔn kan. Ni sariya in ni mabaa bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, Maliku bun Anasi ɲɛ dɔ k'a la. Alhamdulilahi rabbil alamin, ma tɛ se ka kari fɛn fɛn kɔ i ka bato la, o kuma n'o kan. O sariya gafew de bɛ anw bolo yan. An bɛ Ala bato ayiwa o gafe sanuma de kan. O gafe sanumaw, an bɛ Ala bato ni olu de ye. An bɛ Ala deli, Ala k'anw balo o kan, Ala k'an fatu o kan. Asalamu ala Allahu subhanahu wa ta'ala barika la. Bi sigi nin ye sigi 224nan ye. الدرس فيه إن شاء الله تعالى على الفقه المالكي. bi walada bɛna boli Maliku bun Anasi ka fiqh kan. An ko famana Ala ka ŋana ka fiqh ma ka fara fiqh jɔyɔrɔ bonya kan. Nka hunaka ma hiya akbar min ukhtiha, fɛn bɛ yen min ka kɔrɔ ni ayiwa a balimamuso ye, o de kun taara n'an ye. Fɛn bɛ wele ko alakilibaliya dɔnni, o ye dɔnni bɛɛ la kusamandi ye, wa o ɲɛ dɔnni ye wajibi ye silamɛ bɛɛ kan. Fereke min b'a fɛ ka don o la, denmisɛn senna teliw fɛ an ka jamana laban na, an y'an seko k'o de la. An jigi ka ɲi Ala la, Ala b'a dɛmɛ insha Allahu ta'ala. Ka da ŋana ninnu barika kan, an kumana ŋana minnu ka gafew kan, an kumana ŋana minnu to a la n'olu y'a sabati, an fa ɲuman minnu n'an mɔkɛ ɲuman minnu ni an ka karamɔgɔ sanuma minnu balo n'a kan, minnu b'an bolo bi n'o y'an ka jigiyaw ye, ayiwa n'olu b'a kan, olu barika la, Ala bɛ sɔn ka walada ninnu kɔlɔsi. An y'a dabɔ min kama, a b'o mako ɲɛ insha Allahu ta'ala. An jigi ka ɲi Ala la, Allahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Ala sɔtala ye o tigi ye, wa Ala bɛ se o la. O tuma min na n'an tilala ayiwa o baara dɔɔnin la, an seginna an ka walada ma. Maliku an se ka fiqhu a silamɛw bato tɛ se ka kɛ fiyewu n'a sidɔn tɛ. Ala bato sidɔn de bɛ wele ko fiqhu. Qur'an ayiwa nasu faamuya, Ala kɛra ka sunna nasu faamuya, seli ɲɛ faamuya, ayiwa o fɛn fila faralen la ɲɔgɔn kan, o de bɛ wele ko fiqhu. Ala ka ŋana minnu y'a baara kɛ, a dɔnni tun bɛ olu la, u tile tun bɛ sɔn. O tuma ka kɛ muqallidu ye k'olu tɛgɛ minɛ bɛ, o de ye diyagoya ye anw ka jamana laban kan, anw ka jamana laban silamɛw kan. Aa, ni maa min banna o ma, a bɛ feere kɛ i ma, wa i ka kuma kɔ b'a a ɲɛ siri. O de kɛlen filɛ nin ye jamana laban na. Denmisɛnw ye fan bɛɛ kɛ kuma ye. A kumaw labanna ka ɲaami kunfinw ma, f'u t'a dɔn u bɛ min fɔ, f'u t'a dɔn u bɛ min kɛ. Min kɛlen b'a fɔ yan k'a finmɛ, o maa kelen de jɔ filɛ yan k'a jɛmɛ. O tuma an bɛ Ala deli, Ala ka hakili ɲuman di an ma. Nka nin gafe ninnu, i b'i si bɛɛ de ban ka kuma nin gafe ninnu kan, i kisilen don, i lafiyalen don, i hakili sigi mɛ. Barisa n'i m'i yɛrɛ ta fara a kan, i ka kuma kɔta ɲɛ siri, Ala tɛ sɔn o ma. Minnu y'a sɛbɛn ŋanaw don, Ala sɔnna u ye sɛbɛnni kɛ Ala jate kama. Ninnu kun tɛ sɛbɛnni kɛ ka kalo sara ta, o kun tɛ sɛbɛnni kɛ ka tɔgɔ ɲini, o kun tɛ sɛbɛnni kɛ ka jamu ɲini. Ninnu ye sɛbɛnni kɛ ibtigha liwajhillahi azza wa jal, Ala ɲɛda ɲini kama. O de la Ala sɔnna ayiwa gouvernement si tɛ nin gafe ninnu kɔ kɔrɔ. Nka Ala ye masa ye, Ala ka ɲi, walahi Ala ka ɲi. Ala sɔnna sɔnna ka nin gafe ninnu de kɔlɔsi n'a ka Alaya ye. N'i taara diɲɛ jamana o jamana na, diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ko silamɛw bɛ yen, ko Ala bɛ bato, i n'a gafew bɛ ɲɔgɔn ye. I bɛ kalandenw sɔrɔ yen minnu bɛ k'a kalan, i bɛ karamɔgɔw sɔrɔ yen minnu bɛ ka mɔgɔw kalan a la. Nka ka fara o kan, a bɛ ka kɛlɛ kɛlɛ bɛɛ la. Silamɛw yɛrɛ de fɛ, kafiri tɛ k'a kɛlɛ dɛ. Silamɛw yɛrɛ de bɛ k'a kɛlɛ ko n'u sera ka dɛngɛ se k'a don a kɔnɔ. Ala faama ka latigɛ bannen don. Ni Ala banna diɲɛ na don min na, a bɛ tunu. N'a tununa, kuma tɔ bɛ to kuma fu fɔla ninnu ka kuma fu ninnu ye. An dɔ bɛ to ayiwa lahalaya siya dɔ ye ten. Maa yɛrɛ bɛ Ala deli, Ala ka n'o dɔw yɛrɛ k'i ɲɛna. Ala ka hakili ɲuman di an ma. Idan alsilamu intabihu lima naqulu wa'u. Sisan kɔni nin y'an don dɔ ye Maliku bun Anasi ka fiqhu kan. An bɛ ka kuma gafe min kan, nin gafe barikalen a tɔgɔ de ye ko Risala Abu Zayd al-Qayrawani. Ko ayiwa Sheikh ayiwa Abu Zayd al-Qayrawani ka risala, a y'a sɛbɛn, Ala ye barika don a la. Aa, a sɛbɛnni ni bi cɛ, i b'a dɔn ni barika tɛ sɛbɛnni na, bi t'a sɔrɔ diɲɛ na. Fɛn caman sɛbɛnna ka ayiwa ayiwa, a sɛbɛnnen kɔfɛ fiɲɛ taara n'o ye. Ala ka hakili ɲuman di an ma. Ala ka cɛkɔrɔba sara kayira la. Ala ka hinɛ alisilamɛ su la. Jɔyɔrɔ silamɛ ye jɔyɔrɔ min na, Ala k'a sara a la. Asilamaw, fiqhul maliki, n y'a fɔ a ye, a laseli ye Maliku bun Anasi ka ayiwa mazhabu ye. O de ye anw ka farafinna tilebiyafan mazhabu ye. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jamana min tɔgɔ ye ko Mali, an ka rijalu nakala, an ka sɛbɛnni cɛw, a bɛɛ ye sɛbɛnni kɛ o de kan. An ka ayiwa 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 ayiwa, ala dɔn cɛw, alhamdulilahi rabbil alamin, a bɛɛ ka bato jɔgo bɛ o de kan. An bɛ Ala fo k'a barika da. An yɛrɛw jigi ka ɲi ayiwa ala jɔn sanuma fɛn fɛn na, min ye ko dilan ka ɲɛnamaya la, n'a taara ka ayiwa jiri dɔ turulen to, n'a denw n'a mɔdenw sigira o kɔrɔ, a ŋana bɛɛ bɛ Ala bato Maliku kɔni an se ka mazhabu de kan. O kuma ne kɔni bɛ min fɔ silamɛw ye, a y'a hakili t'o la, insha Allahu ta'ala. Ni ko in ye Ala ko ye, ni alijinɛ ɲinitɔ don, nin bɛ se ni yaama so dugulen ye ɲinɛ ye. Tɛnɛni maa min fɔ bama ɲɛko la, dɔnbala jɛ y'a fɔ Segu bamanankan ko ten. Ni Madinɛkaw ko silamɛya la ko min jɛlen don, o jɛlen don. Ala ka hakili ɲuman di an ma. O kuma sisan kɔni, an bɛna kuma to Ala ka ŋana bolo. A bɛna daminɛ k'a ka lulukisɛw munumunu dɔɔni dɔɔni. A denkɛ a n'a balimakɛ garibukɛ b'a fara ɲɔgɔn kan, insha Allahu ta'ala. Sanaqifu ala lisani qalamihi bi lisani sharhi wal bayani. A ka bigi dalanɛ n'o ye min fɔ, garibukɛ bɛ jɔ o ka ko walawala, biduni ziyadatin wala nuqsani. Anw d'an dafara k'an da bɔ a la, insha Allahu ta'ala. Ma dama nin kitabu ninnu balolen don min bayna ayuharina, nahnu ala khairin wa huda, an bɛ hɛrɛ kan. Wa Ala k'an don hɛrɛ ni kana kan. Ala ko k'a ka Alaya kama. يقول القيرواني رحمه الله، ala ka ŋana bɛna kuma, Ala ka n'a sara kayira la. A ko a bɛ ka kuma fi a ka bonda la, bonda min n'a y'a wele ko babun jami'un fi salati. Nin ye bonda de ye n y'a fara ɲɔgɔn kan seli la. Seli ye bato belebeleba ye. Alakiraba y'a fɔ a mandenw ye ko seli ye bato belebeleba ye, mɔgɔden k'u hakili to a la. Silamɛya ayiwa ɲɛna n'a tiɲɛna don seli. Alikama jɔ dɔw kɛnɛ ka ɲininkali fɔlɔ bɛ daminɛ a la. N'a ɲɛna, tɔw bɛ lajɛ. N'a ma ɲɛ, tɔw bɛ ayiwa kɛ gansan ye. O la, alisilamɛw, arisalatigi ye bonda fɛrɛlen sɛbɛn seli la. O bonda, an b'o de kɔnɔ. An kun jɔra yɔrɔ min na, nin y'an wulitɔ ye yen. Ala k'an bɛ sababu ma kɛtaw ani fɔtaw la. A ko wakhtalifa fi sahwi an alqira'ati fi kull fi rak'atin min ghayriha. Ni yan'an ka don sharhu la, kitabu taba min b'an bolo, n'o bɛ m'an bolo, bɛ se ka tugu an nɔfɛ. An bɛ safa 115. Ala ka saratigi sara kayira la. A ko wakhtalifa, ko sariya sinɔbɔ fɔra ɲɔgɔn kɔ, fuqaha u fɔra ɲɔgɔn kɔ, Maliku bun Anasi ka mazhabu cɛw fɔra ɲɔgɔn kɔ, fi sahwi, ɲinɛ na, an alqira'ati, ka bɔ kalan kɛli ma, fi rak'atin, arakan kelen na, min ghayriha, sɔgɔma farida tana na. Komi sɔgɔma farida ye zona i ye jɔgo fila don, ni maa ɲinɛna ka alifatiya kalan ale jɔgo kelen la, a bɛ komi a tilanna de n'ale kɔni bɔra a la. Ni maa ɲinɛna jɔgo kelen na ka alifatiya kalan seli fana na, alifatiya tɛ jɔgo kelen na, nka a bɛ saba la. Lazara bɛɛ ten. Ni fitiri to, a tɛ kelen na, nka a bɛ fila la. Ni safo don, a tɛ kelen na, nka a bɛ saba la. O de la a ko fi ghayriha, sɔgɔma farida dama bɔlen kɔ a la. Ni sɔgɔma farida kɔni don, kari ti kɛ ka bɔ a ma. Kuma kɔrɔ ye o ye. I bi ayiwa araka in kɔfalen, o y'o dilancogo ye. Nka ni sɔgɔma farida tana don, a bɛna dilancogo caman fɔ. N'i ye minɛni kɛ n'o fɛn fɛn ye, alhamdulilahi rabbil alamin, o ye sababa ye. O de la fiqhu de ye bato ɲɛdɔncogo ye. Ni fiqhu tɛ baara in na, a tɛ se ka ɲɛ. A ko faqila, ko dɔnnibaa dɔw ko yujzi'u fihi sujudu sahwi qabla salami. Ma ɲinɛna ka ayiwa alifatiya kalan seli fana jɔko kelen na, walima lazara jɔko kelen, walima fitiri ni safo jɔko kelen, ko dɔnnibaa dɔw ko ko a tigi ka seli ban yɔrɔ la, ko a bɛ qabla sujudu tenjuruko fila kɛ, k'o bɛ wasa k'a la, k'o b'a ɲɛ. Wa qila, dɔnnibaa dɔw ko yulghiha, ko a bɛ araka in de keru, wa ya'ti bi rak'atin, a bɛ na ni arakan wɛrɛ ye ka bila nɔ na. Olu fɛ ko a bɛ dilan, barisabu farida don, farida tɛ se ka dilan fo ni nin dilan cogoya in. Wa qila, dɔnnibaa dɔw ye dɔwɛrɛ fɔ, kuma sabanan fɔ, yasjudu qabla salami, k'a bɛ ayiwa sujudu kɛ qabla salami, tenjuruko fila kɛ, wala ya'ti bi rak'atin, ko a tɛna ni arakan ye ka falen ayiwa arakan dɔ in na. Wa yu'idu salata, nka ko seli in bannen kɔ, ko a bɛ segin seli in bɛɛ kan, ihtiyatan, hakilisigi kosɔn. Kitabti ko arsalati ko ko wa hadha ahsanu dhalika insha Allah ta'ala ko kuma saba min fɔra ko laban in de y'a bɛɛ la ɲuman ye. Ala ka hakili ɲuman di an ma, Ala k'o k'a ka alaya kama, Ala k'o kɛ alakiraba n'a sodenw sanuman barika kama. Arsalati ko a ko wa man saha page yɛlɛmana an nana page 116. A ko man saha ni maa min ɲinɛna an takbiratin Allahu akbar kelen kɔ seli la, Allahu akbar ka ca kosɛbɛ. I biritɔ Allahu akbar, i kɔ wulitɔ Allahu akbar, teturtɔ Allahu akbar, sigitɔ ayiwa i kala ka i kala la Allahu akbar. Ni Allahu akbar ninnu bɛɛ lajɛlen la ko ni maa min ɲinɛna kelen kɔ, aw an sami Allahu liman hamidahu, walima ayiwa sami Allahu liman hamidahu ni a ɲinɛna o kɔ marratan fɔko kelen, awil kunuti walima a ɲinɛna kunutu kɔ. Kunutu ye dugawu ye min bɛ kalan sɔgɔma farida jogo filanan laban yɔrɔ la. Alifatiya kalanden kɔ ka suran kalan ka d'a kan, i bɛ kunutu tugu a la ka sɔrɔ k'i kunbere minɛ. Nka n'i ɲinɛna k'i kunbere minɛ ka sɔrɔ i ma kɛ, kunbere minɛ kɔfɛ i bɛ se ka a kɛ. A ko ni maa min ɲinɛna Allahu akbar kelen kɔ, walima sami Allahu liman hamidahu fɔko kelen, walima kunutu kalanni kɔ sɔgɔma farida la, ko fala sujuda alayhi, ko qabla sujudu ti ɲini a tigi fɛ nin fɛn saba in na. A ko wa man sarafa min salati, ni maa min bɔra seli la, thumma zakara, kɔfɛ hakili jiginna na, annahu baqiya alayhi shay'un minha, ko seli fan dɔ tora ale kan, ko seli ma ban, ko fan dɔ tora, ko falyarji, a tigi ka segin joona, in kana bi qurbi dhalika, n'a sɔrɔla ko a tigi bɛ seli masurunna ko a ma taa yɔrɔ jan, fa yukabbiru, a ka Allahu akbar fɔ takbiratan Allahu akbar la yuhrimu biha, a bi takbiratul ihrami kɛ n'o ye, o kɔrɔ ye a bɛ don n'o ye seli kɔnɔ. A kun bɔra seli kɔnɔ ka ban, jagoya f'a ka don de. N'i bɛna don seli la, i bɛ bolo fila kɔrɔta ka Allahu akbar fɔlɔ min fɔ, o de bɛ wele ko takbiratul ihrami. O tuma ni maa min ye salamu bila jɔgo fila la seli fana na, a tigi hakili jiginna na ko a fila tora ja, n'a bɛ segin ka don fo, n'a bɛ segin ka don f'a ka takbiratul ihrami kɛ, o kɔrɔ ye a sigilen f'a k'a fɔ Allahu akbar, bolo fila kɔrɔta t'a la, nka a bɛ kɛ ni takbiratul ihrami ŋaniya ye ka sɔrɔ ka don seli kɔnɔ. Waati wuli k'i jɔ k'a fɔ ko a n ɲinɛna jɔko fila de kɔ, na n ka wuli ka n jɔ ka sɔrɔ ka Allahu akbar fɔ. Ayi, i hakili jiginna na, i sigilen yɔrɔnin min na, i bɛ Allahu akbar fɔ o yɔrɔ la ni takbiratul ihrami ŋaniya ka sɔrɔ ka wuli k'i jɔ. Thumma yusalli ma baqiya alayhi, o kɔfɛ fila tɔ min tora i kan na, i bɛ sɔrɔ k'o seli. N'o kɛra, alhamdulillahi rabbil alamin, seli da kɛɲɛna, o tigi bɛ ba'da kɛ a ka seli laban yɔrɔ la. A ko wa in taba'ada dhalika, nani ayiwa o yɔrɔ janyana, aw kharaja min almasjidi, walima a tigilama bɔra misiri de kɔnɔ, ibtada salatahu, k'a b'a ka seli sin de, o kɔrɔ ye seli fɔlɔ in kɔni o tiɲɛna. Wa kadhalika man nasiya salama, a ko a b'o cogo kelen la ni maa min ɲinɛna ka salamu bila, a ye seli kɛ k'a ban pewu f'a tɔ tora k'a fɔ assalamu alaikum, a ɲinɛna o kɔ, o tigilama fana ka seli bɛ dilan k'i tɛ tɛmɛnen ayiwa dilan cogo la. A ko wa man lam yadri ma salla, ni maa min ɲinɛna a ka seli jate kɔ, a salasa raka'atin, ale bɛ saba de la wa amma arba'a, walima a bɛ naaninan de la, bana alal yaqini, ko a bɛ seli tugu danganiya kan, o kɔrɔ ye a b'a minɛ ayiwa dɔgɔman na, a bɛ segin ka na ni ayiwa a bɛ seli jɔ, ni sɔsɔli bɛ saba ni naani cɛ a b'a kɛ saba ye, n'a bɛ fila ni saba cɛ a b'a kɛ fila ye, n'a bɛ kelen ni fila cɛ a b'a kɛ kelen ye. Wa salla ma shakka fihi, a sigara min na a bɛ sɔrɔ k'o seli, wa ata bi rabi'atin, a bɛ na ni araka naani n'a ye, i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na sɔsɔli bɛ saba ni naani cɛ, wa sajada ba'da salami, wa sajada ba'da salamihi, a bɛ sujudu k'a ka salam bilalen kɔ. A ko wa man takallama sahiya, ko ni maa min kumana a ɲinɛbaatɔ seli la, sajada ba'da salami, ko a tigi bɛ ayiwa sujudu ka salam bilalen kɔ, a bɛ ba'da sujudu ka salam bilalen kɔ. Wa man lam yadri asallama am lam yusallimu sallama, ni maa min ma zikara, ni ko ne ye salamu bila dɛ walima ma bila, sallama, ko a tigi bɛ salamu bila, wala sujuda alayhi, ayiwa ba'da sujudu tɛ ɲinɛ a tigi fɛ. A ko wa man sankahahu shakku, ni siga ye maa min furu siri, o kɔrɔ ye siga cayara maa min na kojugu, fi sahwi, ayiwa wa man sankahahu shakku fi sahwi, ni maa min siga ye maa min furu siri ayiwa ɲinɛ la, a bɛ ɲinɛ ka caya, falyalha anhu, a tigi k'a taabolo kɛ, ni siga nana ma d'a ma, a b'a yɛrɛ ɲinɛ a kɔ, a b'a yɛrɛ sogola ka bɔ a ma, a bɛ tɛmɛ n'a ka baara ye. Wala islaha alayhi, k'a fɔ a mana ɲinɛ o ɲinɛ kɛ f'a k'o bɛɛ lajɛlen dilan, ale tɛ se o la bilen, sariya bɛ yafa a ma, o t'ale ka bilen, a bɛ taa n'a ka ayiwa seli ye dama. Walakin alayhi an yasjuda ba'da salami, nka a bɛ ɲini o tigilama fɛ a siga o siga n'a y'i yɛrɛ ɲina ko ka seli latile, n'a tilala a ka ba'da sujudu tɛnjuruko fila kɛ. O tigi fana ayiwa man bɛ wele ko musankehu, a bɛn'o tigi taarifo kɛ. A ko wa huwa alladhi yakthuru dhalika minhu yashukku kathira, o de siga bi ɲinɛ siga bi don maa min na ka caya, maa min bɛ ayiwa ɲinɛ siga bɛ kɛ maa min na ka caya farida seli 5 la, a bɛ se ka kɛ seli bɛɛ la i la, walima a bɛ se ka kɛ seli kelen kɔnɔ yɛrɛ sigiyɔrɔma hakɛ dɔ, n'a sera o hakɛ ma sariya b'a fɔ k'a cayara. An yakuna ko a tigi ka kɛ saha, a ɲinɛna zada, a ye jidi kɛ, aw nakasa walima a ye nakaseli kɛ, ayiwa ko a bɛ taa n'a ka seli ye, a bɛ baada kɛ ayiwa a taabolo ye. Wala yuqinu falyasjudu ba'da salami faqat, n'a sɔrɔ siga ye min a ma waati bɛn nka a tɛ danganiya si sɔrɔ, o de ayiwa siga ye, a bɛ siga siga nka a tɛ danganiya sɔrɔ ka fansi giriya fansi ye, a tigilama bi ayiwa tɛmɛ n'a ka seli ye, baada bɛ kɛ a tigilama ka taabolo ye, a baada sujudu dama de kɛ salamu bilalen kɔ. A ko wa iza ayqana bisahwi sajada ba'da aslahi salatihi, nka n'a danganiyana ni ɲinɛ ye ko a bɛ sujudu kɛ seli dilalen kɔ, kɔrɔ ye a danganiyana ɲinɛ min kan a b'o dila ka sɔrɔ ka baada in kɛ ayiwa o kɔfɛ. Fa in kasara zalika minhu, n'o fana cayara a la, fa huwa ya'tarihi kathira, a bɛ n'a ma ka caya seli kelen kɔnɔ walima tile kɔnɔ ka caya, aslaha salatahu, a b'a ka seli dama de dila, walam yasjudu li sahwihi, a tɛ ɲinɛ sujudu kɛ ɲinɛ in kama. O ye ni maa min ta cayara ka se hakɛ dɔ ma. O man qama min ithnatayni, ni maa min wulila k'i jɔ fila la, Ala kɛra ka ayiwa seli kɛcogoya o de ye fila kɛlen kɔ i bɛ sigi de, nka n'e ɲinɛna ka fɔ ka wuli fila kɛlen kɔfɛ sɔgɔma farida la, seli fana lazara fitiri ni safo la, raja a tigilama bɛ sigi malam yufariq al-arda, ma dama n'a ma dugumakolo fara ɲɔgɔn ya, a tigilama yan'a bolo ni a bolo ni kunbere ka wuli ayiwa a b'a sigi. Malam yufariq al-arda bi yadayhi wa rukbatayhi, ma dama n'a ma dugumakolo fara ɲɔgɔn ya ni ayiwa a bolo fila ni ayiwa a kunberekuru fila ye. Fa in faraqaha, n'a ye dugumakolo fara ɲɔgɔn ya ka ban, bolo fila wulila, kunberekuru fila wulila, tamada a bɛ dumi, o kɔrɔ ye a bɛ tɛmɛ ni seli ye, walam yarji, a tɛ segin bilen. Wa sajada, a bɛ sujudu kɛ qabla salami, ka kɔn ayiwa salam bilali ɲɛ, a bɛ qabla sujudu tɛnjuruko fila kɛ. Wa man zakara salatan, ni maa min ye seli dɔ kosuma, kɔrɔ ye maa min hakili jiginna seli dɔ la, sallaha, a b'a seli mata ma zakaraha, tuma o tuma n'a hakili jiginna na, ala nahwi ma fatatihu, ayiwa lahalaya ka lahalaya min ni ayiwa a donna kan na, selijuru in donna kan na ayiwa don cogo min na a b'a sara o sara cogo la. Thumma adama, o kɔfɛ a bɛ fɛn seki kɛna n'ale kun kɛra fi waqtihi, o waati la, min ma kamini fɛn na, salla, n'a y'o seli ba'daha a kɔfɛ. Maa min hakili jiginna na k'a fɔ ko ayiwa seli fana juru b'ale kan na ka to lazara la, walima seli fana ni sɔgɔma farida juru b'ale kan na ka to lazara la, a bɛ sɔgɔma farida in seli ka seli fana seli ka da o kan ka segin lazara in kan. Wa man alayhi salawatun kathira, ni seli waati caman juru bɛ maa min kan na, sallaha, a b'a seli fi kulli waqtin, waati bɛɛ lajɛlen la, min laylin su la aw naharin, walima ayiwa tile la, wa inda tulu shamsi, tile ayiwa yenge waati a b'a seli, selijuru bɛ sara, wa inda ghurubiha, tile ben waati selijuru bɛ sara, wa kayfa ma tayassara lahu, a mana nɔgɔya ma cogo o cogo. O tuma ayiwa seli fana juru b'i kan na, lazara gɛrɛla ka bɛ taa bila ka lazara kɔnɔ, o ye kunfiya kuma de ye min bɛ sira kan an ka jamana kan, dɔnnibaa si ma sɛbɛn, bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la. Kɔrɔfɔ laban, arisalatigi ko a ko in kanat yasira tan, n'a sɔrɔ selijuru ye seli waati ayiwa selijuru dɔgɔman ye, aqalla min salati jawmi, a tɛ tile kelen seli dakɛɲɛnen bɔ, seli waati 5, walilati, a tɛ tile kelen ni su kelen ayiwa seli bɔ, bada abihinna, ko a bɛ daminɛni kɛ ni ayiwa u ye, o kɔrɔ ye min donna fɔlɔ a bɛ jurusara daminɛ o la. Wa in fata waqtu ma huwa fi waqtihi, hali n'a sɔrɔla waati kura min nanen don, hali n'o waati bɛ bɔ. Wa in kasurati, nka n'a cayara tile kelen seli waati ye, seli waati 5 juru b'i kan na, o dakɛɲɛnen 6nan nana, bada bima yakhafu fawata waqtihi, i bɛ kura min na ni siranna o waati kana bɔ, i b'o de seli fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa ayiwa dɔ in daminɛ, o kɔrɔ ye k'a daminɛ ayiwa a daminɛ na min donn'i kan na fɔlɔ, ka seli fo k'a foori. Asalamu, ala sɔnna fitinin min nɔgɔyara bi ayiwa garibukɛ fɛ, o de ye nin ye. An bɛ Alahu subahana taala deli, Ala k'a faamucogo ɲuman di, An balima asilama bɛɛ lajɛlen ma, Ala ka barika don an n'aw la, Ala k'an n'aw sabati, Ala k'an balo malikum an se ka mazhabu jɛlen kan, Ala k'an fatu a kan. Barakallahu li wa lakum fil qur'an al-azim wa fi hadith nabiyyihi al-karim innahu huwa as-sami'u al-alim. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. محمد خير الورى من جاءنا مبشرا شوقي للخير البشر الياسمي إليا طهاري المصطفى من مندوري أطائر المندوري يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما.